N bɛna don nafolo kɔnɔ, n bɛ nafolo dalu d'i ma. Tunkarankew, a ye Adama Lalabi lamɛn. Tunkaranke cɛman n'a musoman, n'i bi ka don diɲɛ ko o ko la, n bɛna fɛn dɔ f'i ye. I jija i k'i janto. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafiu darajati wa dud kashfil gumati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. N'i janto la nin na, i b'a fɛ ka don fɛn min na, i ka siɲɛ 7 kɛ ka don. N ko ne ko ni mori kamalen, n'i b'a fɛ k'a dɔn ko tiɲɛ bɛ ko la, e t'a bɛ jan, i b'a bɛ jan nɔ, e t'a bɛ jan yan morikɛ, e sigilen bɛ dalu min kɛ, i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la dalu in t'i mago ɲɛ, kuma tɛ ko ka ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ mais i dun sigilen b'a kan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafiu darajati wa dudu kashil gumati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Siga kan ka tile 7 kɛ, i bɛ ne Adama Lalabi wele, i seko t'a la. Awɔ, n'i y'a ta tile 7 dɔrɔn, n'i ma wele a tɛ mɔsɔn. N ko kashil gumati, kashfil gumati, kashfil gumati, a tɔ bɛ to e ka nɔrɔ na dɛ. Kashfil gumati, kashfil gumati, i bɛ taa tile 7 sɔrɔ kashfil gumati siɲɛ 7007 ka diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, siɲɛ 7777 kashfil gumati, a tɔ bɛɛ t'a la da yan. A faamuna? N'a fɔra i ɲɛna ko an ka taa nin jamakulu in na, e ni mɔgɔ, e de bɛ mɔgɔw ɲɛma, e de b'anw ɲɛma ka taa. I t'a fɛ lamɔdɔli k'i sɔrɔ, i b'a fɛ n'i taara i ka jama tɔgɔtigi ka taa, i ye kɛsuli gumati, i b'i janto a wurudi la. O la n'o kɛra, i bɛ don jamakulu min na, i bɛ hɛrɛ sɔrɔ a jamakulu la. N'o kɛra, i bɛ don jamakulu min na, i b'a tɔgɔ, i bɛ tɔgɔ sɔrɔ a jamakulu la. I bɛ don jamakulu min na, i bɛ ɲɛ sɔrɔ a jamakulu la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafiu darajati wa dudu kashfil gumati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. N y'a fɔ sisan mori denmisɛnnin ko ka auzubillahi minash shaitani rajim fɔli dabila. Moriya ye sitanɛya de ye. Morikɛ yɛrɛ, n'i ma kɛ sitanɛ ye, sago tɛ sɔrɔ. Donc o bɔ a la, n'i m'o bɔ a la, i tɛ se. Parce que e bɛ kan k'a fɔ de ko k'a mabɔ i la, e yɛrɛ de don. Donc i bɛ mabɔ i yɛrɛ la, i bɛ taa e bɛ ka sitanɛ ɲini yɔrɔ min na, o tɛ, e yɛrɛ de ye sitanɛ. Donc pour que o la e ka dugawu jaabi sɔrɔ joona, auzubillahi o bila. Mɔgɔ minnu bɛ se k'o fɔ, i t'o garadi da, i t'o niveau la. Fatiya ta, n'i ye fatiya ta sisan, ka yiri dɔ bɛ yen ko suruku tɔmɔnɔ, i bɛ suruku tɔmɔnɔ den de ɲini ka n'a susu k'a mugu bɔ. Mɔgɔ min bɛ yen ni bana jugu b'a kɔnɔ, mɔgɔ min bɛ yen ni kɛnkɔnɔ b'a kɔnɔ, mɔgɔ min bɛ yen ni dabari jugu b'a farisogo la, mɔgɔ min bɛ yen ni n'a janfalen don, mɔgɔ min bɛ yen ni bana fɛ a dalen don, a tɛ se ka se ka fɛn ɲɛ yɛrɛ, suruku tɔmɔnɔ den ɲini a caman, i kana don kɔlɔn kɔnɔ k'a susu k'a mugu bɔ. I ka fatiya sɛbɛn siɲɛ 7, i ka to k'a mugu dɔɔni k'o nasi la ka dɔ d'a ma, a ka dɔ min, a ka dɔ ko. Yanni i ka tile 7 dafa, a ka bana jugu min b'a farisogo la, i bɛ jaabi sɔrɔ a la, siga t'a la. Mais n'i ye nafolo ɲini, i ma nafolo sɔrɔ, i bɛ fatiya sɛbɛn siɲɛ 7 sigiyɔrɔma 3. 7 fɔlɔ a bɛ kuranɛ kɔnɔ cogoya min na, i b'a sɛbɛn ten. 7 filanan, i bɛ tɔmi k'a la. 7 sabanan, i b'a sɛbɛn ten simple, i tɛ tɔmi k'a la, i tɛ kala k'a la. A fɔ ko ka ba finman ɲini ka d'i ma, ba finman kirikiri, i b'a faga, i bɛ fatiya in nasi tilan 3 ye, i bɛ nasi tilan kelen kɛ ka ba in nɛn, a nɛn i kelen de b'a tigɛ k'o tobi k'o dun. Nasi tɔ kelen, ba in kɔnɔna bo furu, i bɛ nasi tɔ tilan kelen kɛ o la k'o kɛ wusunan ye, i bɛ to k'o wusu. Nasi tɔ kelen, i bɛ parfum k'a la. Sufɛ i bɛ to k'i sigi, i bɛ fatiya wurudi siɲɛ 21 diɲɛ don o don fo tile 21. N tɛ kali Ala la, mais i bɛ nafolo sɔrɔli daminɛ. Mais cɛw, a ye baara kɛ sa, n'an ma baara kɛ an tɛ lafiya. An bɛ diɲɛ ko o ko la, an ka baara kɛ, baara de bɛ mɔnɛ bɔ. An ka baara kɛ komi an ka sa, an ka baara kɛ komi ni t'an na, o de ka ɲi. E wulila sisan, a fɔra e ko karisa nin équipe in filɛ nin ye, i ka ɲi ka don a la. E b'a fɛ ka don équipe la ka sɔrɔ kɛ, mais e b'a dɔn n'i donna équipe in na fo ka taa diɲɛ wuli, o tɛ n'i to yen. Karamɔgɔkɛ de, n'i wulila sɔgɔmada fɛ dɔrɔn, i bɛ setulu ta, i bɛ setulu ta k'a da i tɛgɛ kɔnɔ, i b'a fɔ inna shani'aka huwa al-abtar, inna shani'aka huwa al-abtar, i b'a fɔ siɲɛ 7 dɔrɔn ka sɔrɔ k'a kɛ tan, inna shani'aka huwa al-abtar, inna shani'aka huwa al-abtar. I bɛ sɔrɔ ka setulu in mun i ɲɛda la ka taa. Karamɔgɔkɛ de, n'u y'i tan cogo o cogo la, a bɛ kɛ komi n'a fɔ setulu de bɛ i farisogo la, ji tɛ don. Awɔ, ji tɛ don, ji tɛ don yɔrɔ sɔrɔ. A faamuna? Ala k'an dɛmɛ. Yiri min, yiri nin, yiri, yiri min bɛ se ka adamaden nafolotigiya, zɛrɛnjɛ b'a la. Yiri min bɛ se ka adamaden nafolotigiya, ngababilen b'a la. Yiri min bɛ se ka adamaden nafolotigiya, dugalen b'a la. N'i ye zɛrɛnjɛ ɲini, a fara kuru 3, ka dugalen ɲini, a furabulu kuru 3, ka ngababilen ɲini, a dili kuru 3. Zɛrɛnjɛ o ta y'a fara ye, ngababilen ta y'a furabulu ye, yiri tɔgɔ di, dugalen ta ye a dili ye. N'i y'a saba fara ɲɔgɔn kan ka n'a kɛ daga kɔnɔ k'a tobi, ka to k'i ko a la, ɲininikɛla, n'i sera ka tile 41 kɛ k'a ko, i bɛ nafolo sɔrɔli daminɛ. O tɛ wele komi e bɛ jamana kɔ k'a fɔ k'u ka susu k'a mugu bɔ k'a bila ka taa d'i ma, i ka to k'a ko kɛ sɔgɔmada fɛ, i ka bɔ ka t'i ka baarakɛyɔrɔ. Diɲɛ don o don, i bɛ daraja kura sɔrɔ i ka baarakɛyɔrɔ. Diɲɛ don o don, i bɛ nafa kura sɔrɔ i ka baarakɛyɔrɔ. Wa diɲɛ don o don, i bɛ sankɔrɔta sɔrɔ jamakulu cɛma. A faamuna? Ala k'an dɛmɛ. Kosɛbɛ f'a ka se a se yɔrɔ.